Solatul Fatihi. Naam. Ni bi fɛ ka nafolo gosi k'a sɔrɔ ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ. Naam. Solatul Fatihi de b'a kɛ. Mina gindo d'i ma. Naam. Wallahi billahi nkalina Ala la. Naam. Cɛ o cɛ y'a kɛ nafoloko la. Naam. O nafolo kelen Ala b'o d'i ma siga t'a la. N terikɛ. Naam. Solatul Fatihi sɛbɛ siɲɛ 3. Naam. I k'a nasi bɔ. Naam. N'i y'a nasi bɔ. Sɛmuso jɛma ɲini. Naam. I y'a faamuya. N'i ye sɛmuso jɛma sɔrɔ. Naam. I bɛna kan tigɛ. N'i y'a kan tigɛ. Naam. I b'a ni Solatul Fatihi siɲɛ 3 nasi tobi ɲɔgɔn fɛ. Naam. O tuma na i bɛ seliji ta. Naam. I bɛ don so kɔnɔ. I bɛ Solatul Fatihi wurudi siɲɛ 92. Mais mɔgɔ t'i ye a wurudili kɛtɔ. Naam. N'a wurudili banna. Naam. I ye sɛ min tobi ni Solatul Fatihi nasi ye. I kelen b'o o sɛ in dun k'a ban pewu. I b'a kolo fara ɲɔgɔn kan. Naam. N'i y'a kolo fara ɲɔgɔn kan. Naam. I bɛ dingɛ dɔ seni. Ni ka kolo ninnu bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ. I bɛ bɔgɔ kɛ k'a datugu. Wallahi billahi nkalina Ala la. Naam. N'i ye nin kɛ nafolo ko la, garizigɛ ko la, wari ko la. Naam. Ayi hali denbayatigi minnu bɛ yen k'u t'u ka denbaya dayirimɛ sɔrɔ. N'i ye nin kɛ a kɛcogo la, i b'a fɔ de ko jinɛ bɔli ye. Wallahi. E m'a ye kuranɛ ko k'an ka tugu sababu nɔfɛ wa? Ɲɛnamaya yɛrɛ de sigilen don sababu kan. O de la ne bɛ to k'an badenw wele, a ye tugu sababu nɔfɛ, a ye dɔnni ɲini a ka dɔnni labaara. Cɛ o cɛ y'i dan dɔnni na, a y'i dan diɲɛ fɛn bɛɛ la billahi. Siga tɛ nin na dɛ. O de la ne y'a f'i ye ka adamaden kɛ nafolotigi ye teliya la, karabali la, k'a sɔrɔ i ma setanɛ baara kɛ, k'a sɔrɔ i ma boli baara kɛ, conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ. Ala ka kuranɛ jɛlen de b'a kɛ. U bɛ sura min wele ko suratul waqi'a. Cɛ o cɛ y'a baara kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ. Ale de ye nafolo baara telima yɛrɛ de ye. N'i y'ale kɛ nafoloko la i t'a bun k'a tiɲɛ. I y'a faamuya? Cɛ caman b'u sen don k'u bolo don u tɛ nafolo sɔrɔ. Muso caman bi kɔrɔ boli ka tilebi boli u tɛ maa sɔrɔ min bɛ se ka nafolo baara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɛ u ye. O la ne balimakɛ, n balimamuso, ni e bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ karabali la, k'a sɔrɔ i ma setanɛ baara kɛ, i ma boli baara kɛ, conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ, na iza wakati nafolo baara kɛ, a bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 de ye. Baara in yɛrɛ ye 30.000 ye. Nka i b'i ka wari tilancɛ 15.000 de sara fɔlɔ, an'i ka sɛ den 3 sɔngɔ. An bɛ baara kɛ. Baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i kɛlen kɔ k'a dɔn n ye Konate ka iza wakati nafolo baara kɛ a jaabi la, o tuma i b'i ka wari tɔ sara. Anw bɛ nin cogoya in de la. Ni garibukɛ tɛ i bɛ fama ka nin mɛn karamɔgɔ gɛrɛ da. Sabu baara min don an dalen don a la, cɛ o cɛ y'a kɛ a bɛ jaabi. Siga t'a la. E ma ye ne bɛ to ka dugawu kɛ n ko maa o maa ka sababu bɛ ne bolo, yarabi Ala k'o tigi ɲɛsin ne ma. Wa siga t'o la dɛ, maa o maa bi ɲɛsin ne ma, a ka ca Ala fɛ n'an ye iza wakati nafolo baara kɛ a tigi ye, a bolibaatɔ bɛna dɛmɛ dɔ kɛ Konate ye min ka bon hali ka tɛmɛ 15.000 kan. Ɲɛnamaya b'o cogoya la, n'i y'a kɛ Ala ye, Ala b'a dɔn i ye. Wallahi cɛ o cɛ y'a kɛ Ala ye, Ala b'a dɔn i ye. Wa o cogo kelen don ko adamaden tɛ ɲuman dɔn, adamaden tɛ ɲuman dɔn. Maa o maa bɛ to k'o fɔ ka cɛya ko mɔgɔw t'a dɔn ale ye, mɔgɔw t'a dɔn ale ye. I yɛrɛ ɲininka est-ce que i bɛ min kɛ mɔgɔw ye a ka ɲi wa? Kuma bɛ nin yɔrɔ de la o. O la an b'a ɲini Ala fɛ, yarabi Ala k'an bɛ sababa ma, yarabi Ala k'an ka hamiw dilan. O la maa min mako bɛ garibukɛ yɛrɛ la, an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. N bɛ segin numéro in kan, +223 72 24 02 98. N'i y'an wele o numéro in na, ni Ala sɔnna i ni Konate